Dafara e passé Dakar kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko dima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yere ta sita sita kan numéro flani wari ci wari sera Allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Folini tantoli ame olase awma awmunu sɔgɔlen ana ka sangani bi tarata décembre marsi kalo tile 10 san 2026 aw bisimilakaw layina bamanankan kibara kɔnɔna la kɛnɛ min kan n'an bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kan an ka kunnafoli bɛɛ bɛna tali kɛ sɔrɔko minisiri Aluseni Sanu a yɛrɛ la k'a fɔ ko bamanciya walenjuguya kɛlɛ tigilamaw ka ɲɛmaa dɔw bɛ yen u ka nafolo n'u ka sɔrɔw bɛɛ lajɛlen a bɛ gelé o kɔrɔ tɛgɛ tɛ se ka maga la ka a tigɛ Mali dugukolo fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko o baara minnu tun bɛ sen na dɔ bɛna fara o kumaw kan ka a proroger Palais des Pionniers ni o ye sifinnakaw ka soba ye o kolobon karili kɛra bi an ka jamana premier ministre fɛ général division Abdoulaye Mayiga yɔrɔ mun ni a bɛ kɛ yɔrɔ sifinnakaw bɛ se ka fasoden ɲumanya kalan ni a walew bɛɛ lajɛlen kɛ ye banabakaw bara ko nin y'a siɲɛ gale ye muso ka kɛ préfet ye muso kura ale kɛra banabakaw ka préfet ye kulukorokaw bara OCS maaw ye tɛgɛ da furakisɛ caman kan minnu ni a furakisɛw bɛ ka sifinnakaw ka siniɲɛsigi don galama la ni ka maaw ka u lasago ani furakisɛw kɔkankɛyɔrɔ bɛna taa ni an ye Guinée Conakry jamana kɔnɔ Guinée ni Libéria dancɛ ko mankan tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko fɔɲɔgɔnko dan sirila o la bawo kumaɲɔgɔnw kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ Amérique ni Israël ni Iran ka kɛlɛw ko Amérique jamana bɛ k'a ɲini kɛlɛ ka fori diɲɛ jamanabaw a bɛ k'a ɲini ko olu ka kumaɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ nka Iran kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko petu ko kɛlɛ bɛna taa se fo ka se a dan na coupe du monde mun kan ka taa san 2030 a yɛrɛ la k'a fɔ ko FIFA maaw bɛ ka munumunu salo kɛ maa mun kan ka coupe du monde labɛn k'a lajɛ ni jamanaw olu labɛn bɛ ninnu de y'an ka wulana kibaru la kumaba dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan ka nin bɛɛ walawala aw ye sɔɔni a y'aw sɔgɔko ɲuman jani kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na. An bɛ foli kɔrɔkɔrɔ k'a di aw ma nin waati in na aw minnu sɔgɔn bɛ an na i n'a fɔ n kun ye kulo lasɔmi cogo min na Mali jamana ani cɛɲɛ ka jamana kɔnɔna la jafara wale tigilama mun kɛn bɛ ka maaw sɛgɛn kosɛbɛ kunkoloba saba minnu ni olu bɛ ye ni o dɔ ye Yad Agali ye Amadu Kufa o ni a ɲɔngow a yɛrɛ mɛ k'a fɔ an ka jamana sɔrɔko minisiri kun ye hakilina dɔ ta ka ni bamanciya walenjuguya kɛlɛ tigilama ɲɛmaa ninnu ka
sɔrɔ sira n'u ka nafa siraw u ka nafolo bɛɛ lajɛlen ka a bɛɛ lajɛlen geler u tɛ se ka maga u ka nafolow la sira foyi fɛ ani fo ka taa se u ka biɛnw ni o y'u ka sɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'o dɔ bɛ tali kɛ so ani nafoloma fɛn fɛn bɛ u bolo ka a bɛɛ lajɛlen minɛ u la Mali jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka a bɛɛ bila kaso kɔnɔna la an ka jamana sɔrɔko minisiri tun ye hakilina mun ta ko ka sanga ni marisi kalo tile 5 in ye an ka jamana sɔrɔko minisiri ministre d'État Aluseni Sanu a ye bolonɔ bila sɛbɛn kura wɛrɛ la ko mun bɛ o waatiw ka mɔnɔbɔ ka dɔ fara a kuma kan ninnu ka sɔrɔfɛnw geleli kuma mun tun bɛ yen nɔ ko dɔ farala a kan k'a daminɛ marisi kalo tile 7 la fo ka taa se kalo 6 ɲɔgɔn ma ni hakilina in bɛ tali kɛ o kan sarakisɛ mun ni sɔrɔko minisiri y'a ta k'a lajɛ k'a fɔ Yak Agali maa minnu ni olu nɔ yera jolibɔnw na kosɛbɛ Mali jamana kɔnɔ fo ka taa se tiɲɛ ka jamanaw ma ka maa nanama sumalenw ka dadigi kɛ u la ka bingali kɛ maaw kan ni bamanciya wale ɲɔgɔn kɛlɛ tigilama ɲɛmaa ninnu u ka nafolo bɛɛ lajɛlen bɛ geler Yak Agali Amadu Bari n'u b'a wele ko Amadu Kufa ani ko fo ka taa se Inga Basse ak Intala Bilal ak Sherif ani Almahamudu Asharagafi ak Boada ni maa ninnu ka fara bamanciya wale ni juguya kɛ wale tigilama ɲɛmaa caman kan olu bɛɛ lajɛlen bɛ u yɛrɛ sɔrɔ ni nafolo ninnu donni kaso la k'u geler ani u magoɲɛfɛnw n'u ka nafolomafɛn bɛɛ lajɛlen sarakisɛ in ko fo ka taa se waati mun taara o kumaw kama ni waati na ko ni an ka jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ ni fɛlɛ dɔw ye yaasa maa ŋaniya jugu minnu ni olu bɛ ka bamanciya wale labɛn Mali jamana cɛɲɛ ka jamana kɔnɔ ka se ka fiɲɛ tigɛ u la yaasa u bɛ se ka minɛ cogo min na ka dan siri bamanciya wale la maliden n'a bololafɛn ka se ka lakana Mali fan bɛɛ lajɛlen ko ni o fɛlɛ dɔw ye Palais des Pionniers ni o bɛ tali kɛ an ka jamana sifinnakaw ka soba ma bi sɔgɔmada in na o soba in kolobon karili kɛra Mayanbugukaw bara an ka jamana premier ministre fɛ journal division Abdoulaye Mayiga ko Pionnier a bɛ maaw hakili lajigi Baba Modibo Keita ale ye kabi yɛrɛma hɔrɔnya sanw na ale tun ye fɛn dɔ bila sen kan ni o de ye ka sifinnakaw kalan fasoden ɲumanya waleyaw la ka faso kanu don sifinnakaw sɔn dɛbɛ la ko n'o kɛra sifinnakaw bɛ mɔ ni o ye o b'a to jamana bɛ dilan jamana ka nafolo ani fo ka taa se an danbew bɛɛ lajɛlen bɛ yakuba k'o bɛ jamana ɲɛsigi ka o yakubaya an ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka u sen da o sɛnɛnɔ mun na o siratigɛ de la ko Pionnier ka don ba la yaasa soba mun yɛlɛlen filɛ nin ye kalan bɛ kɛ a kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛw ani ka yɛrɛ sifinnakaw la an ka maakɔrɔw tun tɛ sɔn fɛn min ma an kan ka fɛn minnu ta faso kanu an kan k'o bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ an kan ka kɛlɛ kɛ an ka faso ye fo ka taa se an joli laban ma ko ni o hakilina kumaba n'a nataw olu donna sifinnakaw hakili la a bɛ kɛ sababu ye siniɲɛsigi ɲuman bɛ dilan sifinnakaw ye ni palais in kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko salikɛnɛw basikɛti futuboli ani handball ni piscine ni a ɲɔngo bɛɛ lajɛlen farikolo ɲɛnajɛ ani ka kalan kɛ sifinnakaw kun o bɛɛ lajɛlen kɛra ni Palais des Pionniers a yɔrɔ kuraba in yɔrɔ in dayɛlɛ ni an ka jamana premier ministre fɛ a kɛnɛ kan farikolo ɲɛnajɛ ni sifinnakaw ka minisiri ani jamana maaba wɔɔrɔw tun bɛ nin kɛnɛ kan premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye soba ye Mali sifinnaka bɛɛ lajɛlen kan ka soba mun tɔpɔtɔ bawo k'a bɛ sifinnakaw bila ka kalanw kɛ ani ka farikolo ɲɛnajɛ baaraw kɛ jamana ɲɛta baaraw jamana siniɲɛsigi ɲumanw ko o dilanni sira belebeleba dɔ don an ka jamana ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw o hukumu kɔnɔna la ka sanga ni sunkalo kalo ye kɛnɛya minisiri Sumuso ni ale bɛ adamadenya sabatiliw fana koɲɛw kunna développement social kunun ko ale ye sunkalo solidarité ni o ye ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn jigitigiw baaraw o nun don fɛn mun ye Bamako kɔnɔna la yan nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin sunkalo solidarité kɔnɔna la baloko dɔrɔn tɛ kɛnɛyako sira fana bɛ a la o siratigɛ la joli sɛgɛsɛgɛ fufalaki kɛra ka ɲɛsin jabɛti hypertension jango ka ɲɛsin maakɔrɔw ma ko yaasa maaw ka se ka kisi ka bɔ ni bana ninnu ma n'u joli sɛgɛsɛgɛra ni bana bɛ minnu na k'a furakɛ u ka se ka sun kɛ ni o y'u ka bato walew ye ni kɛnɛba mun ko ni jamana ɲɛmaaw hakilinako baro ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn jigitigiw ko a kɛnɛ bɛ bɔ Bamako commune bɛɛ lajɛlen ni Bamako arrondissement bɛɛ lajɛlen ani fo ka taa se Mali marabolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nin don nin kɛnɛ belebeleba ninnu na ni o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn jigitigiw baaraw ka sanga ni sunkalo kalo o hukumu kɔnɔna ye Kulukorokaw bara OCS maaw ni o ye kulu ye kulu minnu bɛ ɲɛnɛmafɛnw kɛlɛ u ye u tɛgɛ da furakisɛ suguya dɔw kan minnu ni a kɛn bɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin sifinnakaw ka siniɲɛsigi ma n'a bɛ sifinnakaw ka siniɲɛsigi don galama la OCS maaw commissaire divisionnaire de police Sega Kante ale n'a ka cɛbalenw Kulukorokaw bara olu de ni wulikajɔ in kɛ ka bɔ marisi kalo tile 4 na ka taa a tile 5 la ko u taara tɛgɛ da furakisɛ caman kan minnu ni a tɛ sariya kɔnɔ Kulukoro gare la ko
furakisɛ minnu n'o dɔ bɛ tali kɛ tramadol ani fo ka taa se u ka comprimé minnu bɛ yen nɔ ni a dosi ka bon kosɛbɛ n'a bɛ sifinnakaw ka u ka siniɲɛsigi don galama la u ye o suguya camanba de minɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko OCS maaw ka wulikajɔ kɔnɔna la ka se ka sugu kɛnɛ furan k'a jɛya ka ɲɛnɛmafɛnw donni kɛlɛ nin bɛ don o dɔ jaabi kɔnɔ banamakaw bara ko nin y'a sɛngale ye muso ka kɛ banamba baba commandant ye ni o ye préfet ka sanga ni mardi ni o ye bi tarata marsikalo tile 10 de Siaka Kante ale ye a jɔyɔrɔ di madame Jasana Fatou Ndaw ma ale mun kɛra muso gale ye ka kɛ banamba baba commandant ye ni o y'u ka préfet ni musolakan in ɛrɛmɛ k'a fɔ ko ale ka wulikajɔw bɛna kɛ ka se ka cercle ka a ɲɛmaya ni a baaraw kɛ sɛbɛnfarako bunakun kan ani ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa lakana ka sinsin banaba marabolo kɔnɔna la bawo ko binkaalaw ka munumunu salo bɛ to ka caya kuma dɔ la kalanso caman datugulen don ko muso in ka wulikajɔw bɛna ɲɛsin o de ma lakana ka sinsin ani ka kalandenw olu ka se ka taa kalansow la Kulukoro mara kɔnɔna la halisa a yɛrɛla k'a fɔ ko dolanciya kɛnɛ dɔ dayɛlɛla dolanci kɛnɛ mun n'u b'a wele ko baskɛti terrain moderne ni o ye k'a bila diɲɛ la kuraw la ni baskɛti kɛnɛ mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka Kulukoro baskɛtikɛlaw ka kɛnɛ d'u ma kɛnɛ mun ni yɔrɔ ɲumanba don u bɛ se k'u ka nin farikolo ɲɛnajɛ in kɛ lafiya kɔnɔna la cogo min na ko nin ye wulikajɔba ye Fondation Jeanne of Africa olu ka dɛmɛ de kɔnɔna la ni baara in sera ka kɛ yaasa ka se ka dolantan in ni o ye baskɛti ye ka don ba dɔ a fiyɛ ma ni o y'u ka dɔgɔkun dɔgɔ ye u sera ka taa dɔ a jɔ ko jigisigi dira u ma fɔlɔ nka u kɔni b'a laɲini k'a fɔ fintigilakaw ka janto yɔrɔ ninnu na bawo bingannikɛlaw bɛ se ka na kuma bɛɛ lajɛlen na u ye lafiya min sɔrɔ lafiya in ka kɛ lafiya kura ye kibamete fan fɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka taa an ka diɲɛ kibaruyaw kɔnɔna la lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma ani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Senegalikaw ka taji cɛkɛda Petrosen olu ye kɔrɔfɔrɔ galontigiya bawo ko bɔlɔsira sanfɛ kibaruyaw dɔw kun tɛmɛna k'a k'a fɔ ko gazi ko gɛlɛya ani fo ka taa se pétrole ni taji ko gɛlɛya ko o bɛna kɛ fɛn mun ye Senegali jamana kɔnɔna la Senegali taji cɛkɛda in y'a yɛrɛ k'a fɔ ko o kɔrɔfɔ galon don taji ko gɛlɛya foyi tɛ yen ko k'a sabu da kɛlɛ mun bɛ arabu jamana kɔnɔna la ko jigisiga di Senegal dɔw ma k'a fɔ gɛlɛya foyi tɛ yen Guinée Conakry ni Libéria ni ɲɔgɔn cɛ fɔnkɔɲɔgɔn mun tun bɛ yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnw sera ka kɛ ka se ka jamana fila dancɛw jɔnjɔn bɛ bila u ni ɲɔgɔn cɛ o jɔnjɔn kun taara ni o ye k'i ye sɛnɛyɛ ye n'o bɛ tali kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛnkanw sɔrɔla waati na jɔnjɔn in bɛ yen Maraku jamana kɛnɛya tigilamɔgɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛn mun ye damakasi sɛbɛnw donna maa caman fɛ k'a fɔ ko nɔnɔ suguya dɔ donna ni o sifinnakaw ka nɔnɔ ye ko nɔnɔ in a dati bannen don walima a suguya man ɲi o siratigɛ de la Marakukaw ka baloko kɔlɔli cakɛda ni o ye ONSA ye ni ale bɛ baloko olu la kɔlɔsili ni dala dumuni fɛnw o y'a yɛrɛ k'a fɔ nin nɔnɔ in suguya bɛɛ lajɛlen se ka kɛ nɔnɔ fɛn min na o bɛna a bɛɛ lajɛlen bɔ dɔfɛw kɔnɔ yaasa ka se ka kisili kɛ nin nɔnɔ kɔlɔlɔ kana se maa ma Tunisie jamana kana k'a yɛrɛ k'a fɔ Tunisikaw bara k'u ka pankulu juguyɔrɔba mun bɛ yen nɔ ni o ye aéroport international Tunis Carthage ye k'u bɛna dɔ fara a bonya kan bawo nin waati in na ko pankulu in kɛnɛ k'u bɛna bonya ko fo ka taa se a ka se ka maa 5,000,000 fo ka taa se 1,18,000,000 hakɛ san kɔnɔ walima yanni san 2031 cɛ olu ka se ka munumunu salo kɛ Tunisie pankulu juguyɔrɔ na ko wulikajɔ bɛ ka kɛ yaasa k'u ka pankulu kɛnɛ in ka walankata ka taa fɛ Liban jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko wasadensigi kalataw bɔra a dɔgɔkɔrɔ wasatigi kalata mun kun bololamɛ ka bila mɛkalo la ko ka sanga ni susuli mun ni a bɛ ka kɛ Iran ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ ani fo ka taa se Amérique jamana ni Israel ka dɛmɛ kɔnɔ ka Iran susu ko susuli fanba ni bɛɛ lajɛlen k'a fɔ fɛn mun ye Liban jamana ye gɛlɛyaba sɔrɔ ni susulilabaw Hezbollah bolofara ko o fanba ka bon Liban jamana kɔnɔ o de kɛmɛ sababu ye ka susuli fanba ta ka ɲɛsin Liban ma wa maa caman ni tora Liban jamana kɔnɔ Israel ka susuli ni Américains fɛ o de la wasadenw yɛrɛ k'a fɔ wasanisi kalata yi a ka bɔ a dɔ gasoil barikon ko dɔ farala a sɔngɔ kan ko fɛn mun ye
euro wari fila ɲɔngo o de farala litiri taara jɔ euro wari fila ɲɔngo la wa fɛn min ye barikon ye ko caman farala o sɔngɔ kan ka sanga ni taji bɛ bɔ siraba mun fɛ kwa ji kɔnɔ ni u b'u wele ko o bɛ sira mun wele ko détroit Hormuz o de la ko faransikaw kɛn bɛ ka gazole ko gɛlɛya ye o yɛrɛ k'a fɔ kɛlɛ mun ni a bɛ ka kɛ Amérique ni Israël fɛ ka ɲɛsin Iran ma a kɔlɔlɔ sɔrɔ ko bunakun kan faransikaw olu ye dɔ sɔrɔ a kɔnɔna la. Israël ni Amérique ani Iran ka mankan a tile 11 na a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko ka sanga ni marisi kalo tile 9 ka dugu jɛ bi marisi kalo tile 10 in na ko yɔrɔ ninnu kalara kosɛbɛ bawo susuliw tɛ ka jɔ. Iran kaw ka taji cakɛda caman bɛ yen nɔ ko Israël ye olu susu ni ka o tiɲɛ ka sanga ni Iran ye wulikajɔ minnu kɛ ka ɲɛfin sɔrɔ siraw ma. Iran kaw kɛn bɛ ka jikan kɛnɛba mun tigɛ ni o ye détroit Hormuz ye. Détroit Hormuz ni nanzaraw ka pankulu fɛn mun ye baton taji baton caman bɛ tɛmɛ o sira mun fɛ ni o lajɔn bɛ a kɛn bɛ sabu ye ka taji sɔngɔ gɛlɛya nanzara jamana caman kɔnɔna la ko ka taa ni barikon ye fo dollar wari 111 na nanzarala jamanaw caman kɔnɔna la wa ko taji ko gɛlɛya sɔngɔ bɛ ka gɛlɛya wa taji yɛrɛ bɛ ka commencer ka manquer o siratigɛ la yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko Amérique jamana kɛn bɛ ka jamanaba caman bila n'o dɔ ye Russie ni Chine ye k'a fɔ ko ka mugu ni kisɛ seselefe jɔli ɲini o ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ nka ko Iran kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ mugu ni kisɛ ka jɔ wa ko o kɔni kuma t'a la ko u ka taa n'a ye de bawo tiɲɛni mun donna Iran kun tiɲɛni mun donna Liban kun ni u ka taji siraw caman na ko olu labɛn tɛ cogo si la ka se ka nin mugu ni kisɛ jɔ maa caman bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ nin kɛlɛ in ni Amérique jamana kun ɲɛ b'a la k'a fɔ ko a da bɛna digi Iran na ko dadigili bɛ ka ɲɛsin Amérique jamana de ma bawo sɔrɔko sira fɛ Amérique bɛ ka a yɛrɛ ɲini de bi sɔngɔ bɛ ka gɛlɛya Amérique jamana maa caman dun bɛ yen nɔ ni sɔngɔ gɛlɛyara ko jamana kɔnɔdenw bɛ sɔn ka ɲɛsin jamanakuntigi Donald Trump ma ko Donald Trump ɲɛ bɛ o de la k'a fɔ ni sɔngɔko gɛlɛyara nin cogo in na ni kɛlɛ ma jɔ tan k'o bɛ ka taa cogo min na sɔrɔko sira fɛ ni o ye économie ye a bɛna dadigiba kɛ Amérique jamana n'o dun kɛra bɛɛ Donald Trump yɛrɛ ka fanga bɛ sɔn ka gɛlɛyaba sɔrɔ h'a ka ja a ka fanga yɛrɛ bɛ sɔn ka to o da fɛ o siratigɛ de la ko Amérique jamana bɛ k'a ɲini k'a fɔ mugu ni kisɛ ka jɔ nka Iran kaw dun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ olu ye ko in ta cogo min na u labɛn bɛ cogo min na ko kɛlɛ ka kɛ fo ka se a dan na olu labɛn tɛ waati si k'a fɔ k'u ka mugu ni kisɛ k'a jɔ. Diɲɛ kurukara senandolanci ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛba ni o ye coupe du monde ye san 2030 o mun baaraw kan ka kɛ FIFA maaw u ye munumunu salo daminɛ ka sanga ni kunungo tɛnɛ marisi kalo tile 9 ye jamana minnu kan ka coupe du monde labɛn walima jamana minnu ye candidat ye ka se ka taa lajɛ ni nin jamana ninnu labɛn bɛɛ ka se ka diɲɛ ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛba in senandolanci bunakun kan ka o kunbɛn u ka jamana kɔnɔ u ka munumunu salo la yɛrɛ la k'a fɔ u tɛmɛna Portugal fɛ o kɔfɛ u tɛmɛna Maroc fana fɛ olu mun bɛɛ lajɛlen bɛ k'a ɲini coupe du monde 2030 ka se ka a labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ n'u fanga farama ɲɔgɔn kan ka se ka o labɛnw kɛ ko minnu salo bɛ ka kɛ ka lajɛ n'a sɔrɔ ni jamana ninnu olu labɛn bɛ coupe du monde a baaraw kama ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na bamanankan kibaruya la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na ka lase aw ma an b'a fɔ ka ko ɲuman dɔn ani ce anw sugantili la ka se k'aw kunnafoli ka aw la kunnasilen bɔ kibaruya lasera aw ma balimakɛ Famara Berete fɛ nɛgɛ karafɛw ani ka jaw yira aw la o tun bɛ Kiba Jalo bolo a k'an bɛn. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45